Allah ki sai ni ce ni ya fama da wallahi ni bramso en jogo be tali mama ni mo ko ga message tara ni nga wari ni to i ka fo ma foto ite mo ko mi do nta do je ni ce ni baraja la ki wallahi kana jigin na aya maga mi me ame baro la de avec ita o de fait que ka bi do iko kia non ma mi ga fina ma plan tara sai bi ka do rendi wala ni ma sabal ne bi ma juru le ba non ni ma sabal tron ne bi ke sebela ko su do be no lu ma ni vraiment masam sona kane de bo bulu abe fere la ke abe fere la wula ke tan maram ni foto framero ma ibe na kan buli ka tu foto framero maram ni be mi nice sa fa re di maram entra Joshi nya ko an kuma na donc Gigi seben dia ka fo ko nkan bla ko no tala kun no foi tala alhamdulillah yaay an kontana wallahi do jaranye sa wala kero chiko de wallahi jaranye re mi ala foka ala barka da ala nce ala min sona ka bi irana alhamdulillah ne segana den segana wallahi mo ne segana ko here ko wallahi ko ala te Johnson ene de ala ti Johnson here la faka nyani do dai ka weche me nyani ko fere here de bi yaay ni sira koro weche ala ka nga here ka nyana ko amina ya rabbi ala ka nga here ka nyana ire so ni mi kera ni ala ka barka do ila ala ka barka do ko la mais Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la honte. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Dans un monde où tout semble si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la honte. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes nte kele fo ya nem na foti funi ya nga film boy njo amina jo pew to na gawsu iga maramu kuma kandido anga ni bara njo pew parce que ame manyima ko mina ute go douanye ba ute kan fle fenye ba wallahi valer fo itanu bulu ame kan bara nyima ba deni nge ka di awma ka jem ko koro o imagine mamba ni ngora be desewla che men nana na tanga dugula meta seneke doga usani doy no banga jem kan ga film koro che da bakala ti banga jem dine ma de nebna dokem fasula folo ne tato e gana dugu aw kambe ni nyana fi yaw mine nga image koro munu be no abeta jem ko koro donc ni nyowe wati mina ma ira ka foko nga film ka di awye donc mesik ngata ameta do wereke mais na wa jem nga film koro neni Gaoussou ga film koro tono Gaoussou ame film ni ambajo akerejide to be tawla aw kambe séparés. Afla ni kan da yake ni ma ba ta afla to na kele doni ma su sai fla doni da na Tagadi ga kuni na tu ma ta ni giso ni kamar da yake kana ta ibi itara ikala fla ikanata tagadi ga kuni tagadi ga kuni ala ni ce koy ala min sona kane de kisi ne be ala fo kala barka da wallahi mo ala fo koy ala ni ce dante ala la ala fo re masam sona kane de bo bulu abe fere la ke abe fere la wula ke tan maram ni foto framero ma ibe na kan buli ka tu foto framero maram ni be mi nice sa fa re di maram fa re public ay fonta kala ni fosa kana ni bramso katana foto framero la wa
sisan aw bɛ ka yɛlɛ ne ma sa o fana ne Ayi, ye a tɛ taa nɔ ka tɛ non, a tɛ taa nɔ. An bɛ timinadiya la dɛ. A bɛ na nɔ ka taa. Buramuso, e bɛ a bɛ nɔgɔya. E bɛ ka a tɛ taa yen. An t'a fɛ ka furakɛla la cogo di? N'a tɛ taa yen ne bɛ taa a ye sira di ne ma. Ayi dɛ, kana bɔ a kɔrɔ dɛ. ne bɛ taa dɛ ne tɛ to yan. N'e bɔra a kɔrɔ nin heure in na a mago bɛ e la o. N y'a kɛra ten i kana taa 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 n y'a kɛra ten a bolila ɲi. A mago bɛ ne. A mago bɛ la nin heure la n'e bɔra a kɔrɔ a bɛ ɲɛnabɔ cogo di? A mago bɛ ne la ni ne bɔra a kɔrɔ a bɛ kɛ cogo di? E yɛrɛ dun a min taara e den furakɛli yɔrɔ la ni fa donna la a mago tɛ la ka tɛmɛ ne. A bɛ nɔgɔya sa. A mago tɛ la ka tɛmɛ ne. A bɛ nɔgɔya. N ka fa donna la e den de kama. A ye ne ta a ye ne ta a sigi ka ɲagɛ. E den furakɛli kama fa donna la. Mais a tɛ se ka taa faso furakɛyɔrɔ la kɔni. A bɛ taa n'a ma taa ne bɛ taa. kuma t'a la dɛ, ayi, an b'a to an kɛrɛfɛ yan nɔ dɛ. An b'an timinadiya n'a ye dɔɔni dɔɔni. Bien sûr maman, a bɛ to yan nɔ dɛ. An b'an timinadiya dɔɔni, a bɛ to an kɛrɛfɛ yan nɔ. Yan nɔ, an bɛ disposition ta et je suis sûr que u dabila sa madame ni mun ye ba de A bolila ɲɛ a ɲa kɛra ten. Ala ti fo. A bɛ nɔgɔya to. A bɛ nɔgɔya o. A bɛ nɔgɔya. Fanta a bɛ nɔgɔya. A bɛ nɔgɔya. Nin bɛ nɔgɔya pewu. Mariam. ala ni ne muso kɛcogo ye bi. Mariam. Ala a bɛ nɔgɔya. Mariam. A bɛ nɔgɔya. A bɛ nɔgɔya. A bɛ nɔgɔya. ala jɔn tɛ laban dɔn koyi. A bɛ nɔgɔya. A bɛ nɔgɔya. A bɛ furakɛ o. a bɛ sigi yan nɔ. Solution bɛ sɔrɔ a la. a bɛ na ɲɛ. Solution bɛ sɔrɔ a la dɛ. ah maman yɛrɛ quoi nin fɛnɛ ye ko kura jumɛn ye tuguni ma filɛ nin k'i kanto ko ne ka n ka fini changer ka ni fini don ka na ko ni wagati dɔ quelques heures après ni wagati dɔ tɛmɛna n ka ko n bɛ se ka n ka fini changer ko maram ka hakilila bana kama ah an baw kɔni u ka ko tɛ dɔn ka ban fini falen ko kɔfɛ n bɛ n ka fini kɔrɔ in don bana tuguni ça va ni sɔgɔma madame ça va Dieu merci e bɛ jɔn kɔ Gawusu Gawusu jɔn Gawusu Kulubali. Gawusu Kulubali sigiyɔrɔ bɛ alors k'a kɛra cogo di ne de ye Gawusu ye Ne de ye Gawusu yɛrɛ yɛrɛ ye. awɔ N diyara ne ye. Ne nana ma kasi ye de. I ka ne dɛmɛ Ala ni kira kama. N'o kɛra o bɛ diya ne ye koyi. ne ba tiɲɛ yɛrɛ la se tɛ jɔn ye setigi ye Ala de ye mɔgɔ tɛ se foyi la nka n'i y'a ye i wulila ka se n ma i bɛ taa sɔrɔ dɔw de ye n ko fɔ i ye Awɔ. donc n'i y'i ka situation ɲɛfɔ n ɲɛna n'a y'a sɔrɔ n bɛ se ka min k'i ye n b'o lajɛ ni n yɛrɛ tɛ se ka fɛn k'i ye fɛnɛ an b'a di Ala ma o tɛ Awɔ n y'a mɛn. a kɛra cogo di Gawusu ne kun maminɛlen don an ka village de la. Ne cɛ tɔgɔ kun ye Wuba. An ka mariage kun kan ka kɛ don min na. Na muru de ye ne ta ka ne tɛti ka ne kiri. i jɔ i jɔ Na muru. ayi jeune denmisɛnnin dɔ de bɛ kari a ka sigida la ko namuru ou bien non Kamalen tɔgɔ ye ko Namuru de. namuru Awɔ. n denmisɛnnin tɛ ko ɲuman de kɛ kari kɔnɔ quoi ala ɔhɔn a ɲɛfɔ ka na Namuru de ne minɛ ka ne kiri. Don min an ka mariage yɛrɛ kan ka kɛ ne ka balimamusokuntigi nalen ne nɔfɛ k'an ka taa salon na ka taa ne ka maquillage kɛ ne ni Namuru bɛnna carré kɔnɔ Namuru ye ne minɛ ka ne tɛti ka ne cɛ ka na ne Bamakɔ yan. Walayi. vraiment ça c'est grave hein donc i ka mariage don
Maraji do yere. Dimsen namuri to ko flene kini mais bon o kama be fo yana kana dimsen kale kono dimsen ni aka no fréquenter. Dimsen ni ngako bitale. Mais ok, qu'est-ce que moi je peux faire alors? Ne pas mon ça. N'était au do, n'était dimsen ni tout do. Eh, gesu ne deme ko anana ne bamawo. N'était yoro do, n'était yoro sido. Ne yɛrɛ de ye tɔgɔmɛ k'e ɲini ne tun bɛ ka taa nasa yɔrɔ de la ne ye ɲininkali de kɛ denmisɛnnin dɔ de y'a fɔ ne ko ni ne ye n fara kɔfɛ kari fɛ droite fɛ ko Gesu Kulubali ka so bɛ ko pharmacie ɲɛsinnen b'a ma ne tora nasa sira de fɛ sisan nɔ ka o yɔrɔ ɲini ka don yan ne nan'i sigilen sɔrɔ yan nɔ. N y'a faamu kosɛbɛ. N y'a faamu. Ni ma ne dɛmɛ ne sɛgɛnna koyi. Non ne ba kana kasi i b'a dɔn sigida denmisɛnnin. Walayi ne tɛ bɔ ka to yan yɛrɛ dɛ. Denmisɛnnin ninnu filɛ nin ye ils dépendent walayi. Mais jɔ n bɛna m'a lajɛ ni n bɛ se ka min k'i ye m'o k'i ye yanni. Ne tɛ bɔ ka to. Sinon nin sugu kɔni i bɛ plainte de i b'a namori tɔgɔ i b'a ka so yɔrɔ dɔn kɔni. Ne b'a yɔrɔ dɔn. I b'a somɔgɔw dɔn. Mais on va porter plainte an bɛ plainte de don ka taa da somɔgɔw ma dɔrɔn. Ni ma. I jɔ n bɛna kana kasi n bɛna. Kani fili yɔrɔ min tɛ yɔrɔ min yɔrɔ ne tɛ mɔgɔ dɔ ye. N tile ne ba. N tɛ nin kɛ somɔgɔw don. Ɔsɛ. Gawusu bɛ yan. Gawusu a ma donna so kɔnɔ i sigi kɛ a bɛ na i sigi. Uncle. Warga. Somɔgɔw. Wuli. Aw denmisɛnninw yɛrɛ a bɛ n'aw sigi mɔgɔ sigiyɔrɔ la hali aw tɛ a fɛngɛ. Ne bara mɔdɛli ye tan n baliku sigiyɔrɔ n mana na dɔrɔn n b'u sigi o de la. Warga bɛ mun ta sɛgɛn. Warga. An ka wari ko kuma wari fa. Ne de Gawusu tun bɛ k'a fɔ yan sisan kulo de y'o minɛ o de ye n bɔ ka na Gawusu ko k'a bɛna wari d'i ma wari Gawusu ko k'a bɛna wari d'i ma n ka wari ko tɛ an bɛnna min kɔ i hakili b'a la kɔni o bɛnkan ninnu ni Gawusu nana n'a wari dɔrɔn i kɛ n ta i b'a da na. Ya ye wari ɲini yɔrɔ ye wa ya ye wari kani yɔrɔ ye wa tɛ sabali sa. Mais ni m'a di kɛ ni m'a di mun na a tɛ kani. Ayi yan kɔni t'o kani yɔrɔ. A kani yɔrɔ. Ayi wale yan t'o kani yɔrɔ ye. I ka wari kani yɔrɔ dɔ sa hali ni wari ka di mɔgɔ ye tugu t'o kɛ. I b'a jateminɛ wari kan ka kani yɔrɔ min n'a man ka kani yɔrɔ min ta ne ka wari. Kutubu fa dunuya. Bɛɛ kɔni b'a dɔn kɔni e ni ne bɛnna wariko min kan ko wariko ma bɔ a sira fɛ n'i bɛna ne ye n sigi ka min ŋunu ka nin bɛɛ makɔnɔ n hakili la de ko wari t'i kun mais n'i bɛna wari sɔrɔ i tɛ n ta di yan. Hali ni ne bɛna wari sɔrɔ kɛ i tɛ to wari yɛrɛ ka dantigɛ kɔnɔ fɛn min yɛrɛ ma di yan fɔlɔ nin y'o wariko kuma ye tan nin. N ka wari bɛ dantigɛ wa a tɛ dantigɛ n'i ma n ka wari dantigɛ. Ok. Anita, allô, ça va? Ça va bien, c'est rien à voir. Mbramso, akato i ka sigiyɔrɔ di. Ka sigiyɔrɔ di jɔn ma? Ale, e t'ale dɔn wa? Ka sigiyɔrɔ di Gawusu kana mɔgɔw ɲɛ dɔn. N si diya de bɛna wuli ko ka sigiyɔrɔ di denmisɛnnin. Ayi, non, ko ninnu de ye yɔrɔ tigi ye. Yɔrɔ jumɛn tigɛ? Sara dɔgɔmuso de ye nin ye. Olu de ka du filɛ nin ye, olu de ka so baarakɛyɔrɔ tigiw de don. I hakɛ to a. Ja mɔgɔ ɲɛnama don. Walayi i sigi sa. Walayi i sigi sa. Ja nin ye mɔgɔ ɲɛnama ba de Gawusu ne t'a dɔn. Ne t'a dɔn o mɔgɔ ɲɛnama de. Anita. Walayi n t'a dɔn walayi yafa ma. Ni jɔn ye tan. Ale ye ne buramuso de ye Anita, n buramuso de don. A buramuso de don. Pɛrɛpɛrɛ ne kunna ko ne ka wuli ka sigiyɔrɔ d'ale man kan ala ma ɲininka. Attends. Ayi ne Pɛrɛpɛrɛ ka taa dɔrɔn ka pɛrɛpɛrɛ. Ayi Gawusu ne tun t'a dɔn ko silamɛ don. Walayi ne hakili la ko mɔgɔ lankolon don ja mɔgɔ ɲɛnama don silamɛ de ye. Walayi jawari ba. Ayi sa ne tun t'a dɔn sa walayi n'o tɛ nin man ka tɔɔrɔ. Non, là je te parle sérieusement. N'i sigira ni ɲɔgɔn wɛrɛ kan tuguni dɔrɔn. Mais hali n'a sɔrɔ e t'a dɔn mɔgɔ min don. Pourquoi e bɛna mɔgɔ sigilen sɔrɔ k'a fɔ ko ka wuli ka bɔ yen? Non, Ayi sa. Non, n'i seginna ni ɲɔgɔn wɛrɛ kan tuguni i bɛ bɔ ne fɛ yen. I y'a ye dɛ a fɔ ko safuru la n y'a. I bɛ bɔ ne fɛ yen. Ni muso la ne ta bɛ kila. Ayi o bila a fɔ ko safuru la. Yafa ma.
yafa ma ala kama wala t'a dɔn ko silamɛ de don o de ye ne bila n na ja mɔgɔba de don waritigi don waritigi sisan i ka wari filɛ nin ye a man ca kosɛbɛ sa nka 20 ɲɔgɔn 20 dɔɔnin voilà n hakili t'a la exactement mais 20 dɔɔnin de don d'accord donc worokɛ n ka wari min 20 dɔɔnin de ta kɔnɔ ne ka 41 ne tun dira an bɛ min bɛ ne ni cɛ ye t'a kalama e t'a dɔn min bɛ ne ni worokɛ cɛ ye t'a kalama e bɛ nin dɔn i tɛ muso dɔn an bɛ ɲɔgɔn dɔn sa an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ wari di i tɛ mɔgɔ min dɔn e bɛ sigi ni jɔ cogo di k'a bɛ ɲɔgɔn madame nin minɛ i ka taa non foyi kana o kɛ taa non taga ala ki sa ni ci i y'a fɔ ma dɛ nin buramuso in jogo bɛ taa de mama i ye e ne ni muso kuma kan bɛ sa n'i taara ni n ka wari ye n'i y'i to i k'a fɔ ma ko to i tɛ mɔgɔ min dɔn n t'a dɔn kana jigin na dɛ a y'a makan min mɛ an bɛ baro la dɛ a bɛ k'i ta o de fɛ k'a b'i dɔn i ko worokɛ non ma n bɛ ka f'i ɲɛna an ma tila nin ta la sa i bɛ ka dɔ wɛrɛ wuli wala ni ma sabali ne bi n ka juru de b'a la non ni ma sabali dɔrɔn ne bi kɛ sɛbɛ la ko sugu dɔw bɛ yen nɔ olu man di ne ye quoi vraiment